annonce dɔ sɔrɔ ka bɔ Niger ayiwa lahala min bɛ o yɔrɔ la Niamey ani kurantigɛ ko gɛlɛya Bamako sigida kɔnɔ a n'a degun ka se ayiwa baaradaw ma o fana na an bɛna kuma ayiwa Washington Mandela Fellowship n'an b'a wele ko YALI Mali jamanaden minnu tun sen b'a kɛnɛ kan olu dɔ fana an y'u bisimila u b'u ka hakilina du u ye kalan min kɛ ani dɔnni min sɔrɔ la ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kan ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo ne bɛna kɛ an ka bi ayiwa jɛmukan kumabaw ye ka lase aw ma. Ayiwa kunnafoni kɔni mun b'a yira bi na o ko Faransi ni Mali ye visa n'o ye ayiwa sɛbɛn min b'a to u bɛ don jamana ninnu kɔnɔ u y'o dili dabila ayiwa u ka jamanadenw ye jamana fila nin ka marabolo kan ka da gɛlɛyaw dɔw kan ayiwa o kunnafoni sɔrɔla bi alamisa don VOA Bambara kunnafoni dila Modibo Dambele ale b'a lakala ye an ka lamɛn. Faransi de fɔlɔ ye a ka jamana doni yamaruya di sɛbɛn ɲɔnkiri ka ɲɛsin Mali ma a kɛlen ka jamana bila a bɛ fɔ mun ma ko fɛn bilenman kɔnɔna la ani k'a fɔ ko a ti a ɲini a ka dugutagala si fɛ u ka na Mali kɔnɔna la. Bamako ni ale tun bilalen don ɲugujima kan mun b'a yira k'a fɔ ko a yamaruyalen tɛ k'u ka na Mali kɔnɔna la ko fana bɔra kun gɛlɛn na. Jamana tɔ o kun bilalen don bilenman kan k'a sababuya kɛ jihadi kɛlɛ olu ka walankatali ye ani k'a fɔ mɔgɔw bɛ sɔn ka jagoya minɛ ani lakanabaliya yɛrɛ. Mali jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri ko ale barila ka Mali jamana bilalen ye bilenman kɔnɔna la arabadon sufɛ arabadon bɔlɔlɔ kan o kosɔn ko olu fɛnɛ ye jamana Mali doni yamaruyali di sɛbɛn u ka cakɛda minnu bɛ Faransi ko o ɲɔnkiri ka sababuya kɛ a bɛ fɔ mun ma ko n'i y'a kɛna n fɛnɛ b'a k'i la o sariya kama ko nin wagatinin na ni funteni ka bon kosɛbɛ tagama Mali kɔnɔna la ko o kɔni u tɛ mɔgɔ si ladi o la ko Faransikaw ko Faransɛ minnu bɛ yen Faransi jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ Mali kɔnɔna la u welelen don k'u k'u janto yɛrɛ la kosɛbɛ ni laseli kɛra Faransi jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiriso fɛ u ka bɔlɔlɔ kan utukalo tile 7 ko nin bɛna yɛlɛma don u ka Faransika lasigidenso min bɛ Bamako ko mun tɛna se ka na visa di tuguni ko fo ka taa se wagati kura ma u ka bɔlɔlɔ kan Kapago a ye Faransi yamaruya doni sɛbɛn fɛnɛ ɲɔngiri Burkina Faso. Ayiwa o hakilina kelen na an y'an tɛgɛ sama ka se Bamako kɛrɛnkɛrɛnna Amadu Alpha Sisoko n'ale ye politiki sɛgɛsɛgɛla ye ka ɲininka ayiwa nin lahalaya in a bɛna degun jumɛn sen wa kɔlɔlɔ ye jumɛn de n balimakɛ i bisimila. Ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan ni kunnafoni kɔni binna ko Faransi ni Mali u jamana fila ninnu y'u ka visa o dili dabila wa ɲɔngirila fo waati wɛrɛ la nka e yɛrɛ ko nin kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn de ye Mali jamanadenw minnu sigilen bɛ Faransi ani Faransi jamanadenw yɛrɛ minnu bɛ Mali la kɛrɛnkɛrɛnna jagokɛlaw minnu bɛ sira nin kan don o don Paris ni Bamako cɛla. Nin kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ nin fana ye a dama yɛlɛnkanso kura ye tuguni gɛlɛya min bɛ Mali ni Faransi cɛ a bɛ waati dama dɔɔnin bɔ Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ Faransi ni farafinna worodugu jamana dama dɔɔnin ka ɲɔgɔn faamubaliya mais commerçants dama tɛ dɛ a bɛ industriels impacté a bɛ hommes d'affaires impacté a bɛ écoledenw impacté a bɛ banabaatɔw impacté parce que mɔgɔ dɔw bɛ taa furakɛliw la Faransi mais sira kelen tɛ dɛ a bɛ tɔɔrɔ ni seginkɔ don hali Faransi yɛrɛ fana kun parce que n'i y'a jateminɛ ka kɔn visa ko nin Air France fana tun y'a ka taa ka segin ɲɔngiri ko fo nin kalo tile 11 bon nin fɛn sugu ninnu hakilina sugu ninnu n'a nana a bɛ mɔgɔw siran fana k'u corin bon o fana kɔlɔlɔ ka bon ni hali a bɛ tɔɔrɔ min da mɔgɔw kan parce que ni jamanaw commencera ka dansigi kɛ baara ɲɔgɔnya la cogo dɔ la dɔrɔn ani mɔgɔw ka taa ni ka segin a bɛna ni siran ni himi ye mɔgɔ caman hakili la o fana fɛn ka bon impact ka bon économie ni businessu kan kosɛbɛ ka tɛmɛ hali mesure yɛrɛ mantɔrɔ kan. Ayiwa ka da gɛlɛya min bɛ fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ kabini fanga dafiri nin kɛra jamana nin kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ sigidaden tɔn yɛrɛ minnu bɛ Faransi ani olu ka
ayiwa Faransi jamanaden kanuba minnu bɛ Mali la minnu bɛ Mali kanuba olu na se ka baara jumɛn kɛ ayiwa cidenya juru sira fɛ walasa ayiwa ko ka se ka nɔgɔya jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, olu jɔyɔrɔ b'a la mais min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o ye jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de jamana fila kɔnɔna na. Fo jamana ɲɛmɔgɔw de ka a lajɛ ka segin u kɔ ka miiri u kana u cɛ gɛlɛyaw k'o ta k'o se adamadenw ka sɔrɔw n'u ka balimaya n'u ka jago siraw n'u ka ɲɔminɛw siraw parce que an ka jamana fila ninnu fɛn caman adamadenw jamanaw bɛ se k'a ye ko u hakilinaw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati dɔw mais jamana kɔnɔdenw kɔni olu ka baara ɲɔgɔnya ni balimaya ni sinjiya ni feere ni sanni o man kan ka se o ma fo ka se degré dɔ la o man ɲi donc u kan ka segin u kɔ ka kɛlɛ dan politiki sira kɛlɛw la ka a jukɔrɔ ko dɔw bɔ a la. Ayiwa nin tun y'an balimakɛ Amadu Alifa Sisoko ye an ka foli b'a i ni ce. Ayiwa an bɛ segin ka na Bamako n'a yira k'a fɔ ko politiki gɛlɛya dɔ fana bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnna SEMA o jɛkulu n'a yirala k'a fɔ k'u ka cidenya dɔ kɔni tun taara Algérie nka a yirala k'a fɔ ko Atayi Ag Mohamed n'o ye SEMA ka lasigiden walima ciden Bamako ale ye ayiwa Bamako kɔni a y'a dugu bila ka da kan jɛkulu ka yamaruya la o hukumu kɔnɔna na VOA Bamara lasigiden ka bɔ Bamako Georges Atino ale bɛna kunnafoni ɲɛfɔ an ka jɛ k'a lamɛn. SEMA ni o ye banbagaci kulu kɔrɔ ye olu ɲɛma dɔ kɔni y'a lase k'a fɔ ko olu bɛna bɔ Bamako Mali faaba kɔnɔna la ani banbagaci kulu kɔrɔ ɲɛma dɔ kumana olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'olu ye u ka kasaw kuru ka bɔ Bamako sabula u ka fɔla ko accord d'Alger ni o ye Alger bɛnkan sɛbɛn kɔni ko o ladala ɲɔgɔnlen kɔni k'olu jɔlen don wa ko o de tun ye olu yɛrɛ tolikunba ye Mali faaba kɔnɔna la SEMA ɲɛma ani mun kumana mun kɔni ma sɔn ka a tɔgɔ fɔ ko k'ale tɔgɔ to gundo la ale y'a lase k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw sera olu ka cɛden dɔw fana ma wa ko dun ye sababu ye sa waasa ka dankari kɛ bɛnkanw la minnu tun bɛ u ni Mali marabaw cɛ o hukumu kɔni kɔnɔna la sa a bɛ jira k'a fɔ ko SEMA ni Mali marabaw kɔni k'olu cɛ ka kalan kosɛbɛ nin waati in na ko fana ka faraw kan ko Alger bɛnkan sɛbɛn kɔni ko o jɔlen don fɔlɔ olu ka faamuya la nka waasa ka se ka funu kɔni bɔ kosɛbɛ hakili jiginna dɔgɔkun tɛmɛnenw na ɲɔgɔnyew kɔni kɛra Mali bɛn ani kuma ɲɔgɔnya minisirisow la waasa ka se cogo min na ka bɛn ko la Mali bɛn sira taamali hukumu kɔnɔna la ka bɔ Bamako VOA Bamara tɔgɔ la Georges Atino. Ayiwa sisan an bɛna taa Niger kɛrɛnkɛrɛnna Niamey ye nin y'a dɔgɔkun kelen ni finitigiw ye fanga dafiri kɛ Mohamed Bazoum na ka gɛn ka bɔ fanga na o hukumu kɔnɔna na ayiwa ko caman taara jamana ka lahala ko fanfɛ ka da ɲangiliw kan ani jasere min bɛ bɔ farafina gun kelenya tɔnw ka jamana nafasɔrɔ sira fɛ n'o ye CEDEAO ye sisan an bɛ taa Niamey ni VOA Bambara lasigiden bɛ yen n'o ye Mahamudu Kaba Jakite Mahamudu i ni wula. Mahamudu i tulo bɛ na Kaba. Baasi t'u la an bɛ yɔrɔ min na sisan kunnafoni jɔnjɔn jumɛn bɛ Niamey? Kunnafoni min bɛ yen o ye wula in na CEDEAO ka ɲɔgɔn ye kun cɛra a ma mɛn kosɛbɛ yɛrɛ a y'a miniti damadɔni dɔrɔn ye kɛnɛ min kan Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara ani Guinée Bissau Sissoko olu de tun bɛ kɛnɛ in kan ani Mauritanie jamana ɲɛmaa hali n'a sɔrɔ ale tɛ CEDEAO tɔnba la kunnafoni laban min bɛ yen o ye Nigeria jamana ɲɛmaa a ka kuma sen fɛ a ko ka kuma ɲɔgɔnya ko ka o bila ɲɛfɛ ko o de ka fisa an jamana damaw ni ɲɔgɔn cɛ nka u kɔni u ye a latigɛ ka sɔrdasiw CEDEAO ka sɔrdasiw u bɔ ko ka u activer nanzarakan na a bɛ fɔ ko activer les forces
Voilà, donc CEDEAO ka sɔrɔdasiw ka kan ka bɔ ka u labɛn k'u cari walasa k'u labɛn kɛlɛ kama ni Niger sɔrɔdasiw ma sɔn kumaɲɔgɔnya ma bɛn kɛra o de kan u ko k'u bɛna kumaɲɔgɔnya to sen na fɔlɔ nka kumaɲɔgɔnya in kɔfɛ ni fɛɛrɛ jɔnjɔn ma sɔrɔ ni CNSP cɛdenw ye ko u bɛ sɔn ka sɔrɔdasiw lacari sɔrɔdasiw la jamana kɔnɔ mais yanni o cɛ sɔrɔdasiw na bɔ k'u lacari o carili bɛ sɔn ka kɛ Nigeria fan fɛ ni o ye Sokoto ye sabula o ni frontière bɛ o yɔrɔ ni Niger cɛ u man jan ɲɔgɔn na. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura sugandilen n'o ye Ali Lamine Zein k'o sera Niger ye o bɛ cogo jumɛn? O ye tiɲɛ ye Mahamani Zein sera yan kunu nɛgɛ kaɲa 18 tɛmɛlen ni miniti 15 ɲɔgɔn ye a bɔra N'Djamena ka a kunsi Ɲamina a kunna bɛnna jama caman yɛrɛ fɛ sabula Ɲame Pankuruta tun falen don kosɛbɛ jama la. Ayiwa nin tun ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Ɲamɛ halisa an bɛna a ka kunnafoni lamɛn Niger jamana kan an k'a lamɛn. Today we gather with profound sense of urgency and firm determination. CEDEAO jamana ɲɛmaw bi ɲɔgɔn ye la kabini sɔgɔmada in na Nigeria. Yani su in na cɛ, Niger sɔrɔdasiw CNSP kan k'u tafan ni u nafan dɔn CEDEAO fan fɛ. CEDEAO ka nin ɲɔgɔn ye filanan in Niger fanga dafiriko la kɔnɔlen don kosɛbɛ jamanadenw fɛ. Sabula hakilinaw tilalen don kosɛbɛ nin fanga dafiriko in na. Ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan, Kodowarikaw ka jamana ɲɛma Alassane Ouattara, Guinée Bissau ta Umaru Sisoko Ambalo, Senegalikaw ka Macky Sall ani jamana tɔw ka cidenw jamana dɔgɛrɛ ɲɛma bi kɛnɛ kan hali ni a y'a sɔrɔ o tɛ CEDEAO jɛkulu la o ye Mauritaniikaw ka masakɛ ye. A dun dɔlen don ko o tɛ fɛ CEDEAO ka sɔrɔdasiw bila ka don Niger kɔnɔ kɛlɛ la. Nka CEDEAO ɲɛmaw bolo Mohamed Bazoum bɛ fanga la hali bi. O de kama Niger kokanko minisiri Hasimi Massaoudou fana bi kɛnɛ kan ko Niger jamana tɔgɔ la. Bi an n'a dɔn ni CEDEAO na sɔrɔdasiw bila ka taga CNSP kama walima ni u na kuma ɲɔgɔnyew to sen na. A n'a dɔn fana ɲangini minnu tara ka Niger sɛgɛrɛ nin wagati in na CEDEAO ani UEMOA fɛ ni olu na wuli walima ni fɛrɛ kuraw na sɔrɔ. Ɲame sɔrɔdasiw kɔni fan fɛ fosi t'olu wuli ka bɔ fanga la. Kunungo u ye cɛkura min sigi minisiri ɲɛmaya la ye baara ta. Mahamani Lamine Zein nana ka bɔ Chad jamana kan wulada fɛ ni k'i ɲɛsin General Chani fɛ ye ɲɛmasoba la. Ɛri damadɔni o kɔfɛ a ye a ka gouvernement fɔlɔ sigi sen kan. Minisiri 21 olu cɛla sɔrɔdasi 6 ni civili 15. Seko ani Donko minisiriso yɛrɛ tara k'a di sifin ma. Gishen Agaishata Ata ye sifin muso ye min si bɛ san 28 na. Nin ye o suɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ Niger. Mahamoud Kabajekite, VOA Bambara, Niamey, Niger. Halisa an ka kunnafoniw farafina gun kan Tunisie o ni Libi ye bɛnkan dɔ sɔrɔ alamisa don k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dogoyɔrɔ di mɔgɔ 100 caman ma minnu sirilen bɛ kalo 1 ɲɔgɔn na u ka dankan na. Mɔgɔ 10 ni caman sara kɔngɔ kɔnɔ o jamana kɔnɔnatalaw n'an b'o wele ko migrant walima tungarankew olu fanba bɔra sa woroduguyanfan jamanaw la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Halisa Malikura
o kɔni bɛ sen na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako ana lamina an bɛ sɔrɔ fana Tomiya radio parisien kan fiɲɛ turukala 90 o ni Tomi segi kan an bɛ sɔrɔ fana an ka bɔlɔlɔ sira fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na an ka kunnafoniso ba kɔnɔ n'o ye VOA soba studio 6 ye. Ayiwa kunnafoni b'a jira k'a fɔ ko kurantigɛ o kɔni bɛ ka caya a ye maa caman kan Bamako sigida kɔnɔ sigidadenw bɛ famaw wele a ko la VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Danyogo ye lakalita ɲini tɛnkunɛ kɛ a ko la an ka lamɛn. Nin kurantigɛ Allah ale kɔni a kɔlɔlɔ a ka bon kɛrɛnkɛrɛnyala maa dɔw kan minnu bɛ bololabaara kɛ n'u ka baara o fanba bɛɛ ye kuran ye. Isa Kone n'ale ye soudɛlikɛla Sabalibugu an k'a lamɛn a bɛ ka kɔlɔlɔ lase ale ma bi. Bon a bɛ gɛlɛya caman lase anw ma parce que an wagati bɛɛ ani clients bɛ ɲɔgɔn na baara ma ban dɔw b'a faamu dɔw t'a faamu ka kelen bɛ ten a bɛ k'an yɛrɛ ka baarako yɛrɛ gɛlɛya i m'a faamuya ka sababuya kɛ kuranko ye bi yɛrɛ a tigɛra fo 8 heures wagati jusqu'à midi wagati ninnu a nana jusqu'à présent an kɔni an bɛ k'an débrouiller fɔlɔ mais o temps kɔnɔna la kɔni an ka baara bɛɛ se ka k'o kɔnɔna la donc a kelen bɛ ka gɛlɛya yɛrɛ de s'an ma kurantigɛ kelen bɛ ka gɛlɛya yɛrɛ. N'an bɔra soudɛlikɛlaw ka yɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ mun kɔni ye dɔgɔtɔrɔso ye Sabalibugu o CSCOM kɔnɔna la a kɛlen n'o ka gɛlɛya lase olu ma bi hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ groupe b'u bolo matɔrɔniw olu kɔni minnu bɛ jigili kɛ a bɛ degun lase u ma kosɛbɛ Kulubali Umu Kulubali n'ale ye matɔrɔni ye Sabalibugu dɔgɔtɔrɔso la ale b'u ka gɛlɛyaw a bɛ a da don o la. A bɛ ka gɛlɛyaba yɛrɛ de lase anw ma nin wagati in na puisque sufɛ kuma dɔ a bɛ tigɛ k'an to baara la a bɛ kɛ baaraba de y'an bolo kurantigɛ kɔni a ma nɔgɔn san dɛ. Baara la musolajigin na a bɛ kɛ k'an sɔrɔ musolajigin na kuma dɔ la tintɔ dalen tabali sanfɛ kuran bɛ tigɛ f'an ka obligé k'an ka téléphone de mɛnɛ ka baara kɛ donc a degun ka bon an kan kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de sɔgɔmada in na yɛrɛ f'an obligé de ka groupe mɛnɛ an ka groupe kun ma sɔn an y'o dilanna wele o kana o dilan kuma min ka sɔrɔ ka okay. Donc an bɛ sɛgɛn yɛrɛ de kurantigɛ in na yan puisque dɔgɔtɔrɔso baara si tɛ taa kuran kɔ donc ni kurantigɛ cayara dɔrɔn a bɛ kɛ degun y'anw ma yɛrɛ de awɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sifinnaka minnu bɛ yen n'olu ye kalanw kɛ sanfɛ kalanw diplôme b'u bolo yanni baara sɔrɔli cɛ n'u bɛ ka bolominɛ yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la olu fana ka baara a bɛ ka degun lase u ma bi Jakarija Jalo ale ye kunkɔfɛla ye a bɛ degun min lase ale ka baara ma i n'a fɔ bi an ka o lamɛn. Kuma cayara dɛ bon o yɛrɛ y'a sɔrɔ mansin foyi yɛrɛ tun tɛ ne bolo a don yɛrɛ a tigi kunkolo ma se ka ban fɔ ne don wɛrɛ d'a ma a sira n'a kunkolo y'a kunna a yɛrɛ kɛla seli yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ye seli ɲɛkɔrɔ. A ma kɛ kɛlɛ kɔni. A ma kɛ kɛlɛ an ye ɲɔgɔn faamuya et puis a yɛrɛ y'a dɔn donc ne yɛrɛ ka défaut tɛ quoi an y'a régler o position na. Kunu araba o ti kalo tile 9 cakɛyɔrɔ min n'ale ɲɛsinen don kuranko ma n'o ye énergie du Mali ye olu ye sɛbɛnfura bɔ ka yira k'a fɔ ko kurantigɛ min n'a bɛ senna i ka dɔn k'a fɔ kun wɛrɛ tɛ a la olu bɛ baara de la u ka kuransow kɔnɔna la o de y'a to kuranw olu kɔni bɛ ka tigɛ o bɛɛ n'a ta Isa Kone Madame Kulubali Umu Kulubali ani Jakarija Jalo olu ka laɲini ye mun ye nin baara ninnu bɛɛ bɛ se ka ban cogo min na kuran a ka se ka na olu ka se ka u ka baaraw kɛ Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an bɛ taa Mali jamana camancɛ fan la kɛrɛnkɛrɛnna Baɲangara n'a yirala k'a fɔ ko basigibaliya o kɔni ye jɔrɔlanko ba de ye belebele maradenw ma. Ayiwa u ka wulikajɔ u ka weleda kɔfɛ ka ɲɛsi fama ma k'u k'u dɛmɛ a ko la u ye wulikajɔ dɔ kɛ kunu n'o ye ville morte ka dugu salen takasegi ninnu olu bɛɛ lajɔra nka lahala bɛ cogo jumɛn bi bina ye o kama Usman Amara n'ale ye kunnafonidila ye ka bɔ Baɲangara ale b'o kunnafoni kura di ayiwa VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele ka kuma bara la an k'u lamɛn.
waati na bɛɛra lakana ko a ma nɔgɔ lakana tɛ ka sababu kɛ dugu bɛ ka boli ka b'u ka yɔrɔ lakana u bɛ ka attaquer bamaciw fɛ. Kibaruya labanw na dugu jumɛn bɔra u sigiyɔrɔ la ka na Baɲangara? Barasara commune na dugu 4 de bɔra sigiyɔrɔ la ka na. Ya dugu minnu don Wɔ b'a la, Sinikanda b'a la, Munabolo b'a la ani Ama b'a la. An bɛ nin wagati min na mɔgɔ minnu bolila kɛlɛ ɲɛ ka na Baɲangara a bɛ taga aw ka jate la a bɛ mɔgɔ joli bɔ? A bɛ mɔgɔ 1000 bɔ. Parce que mɔgɔ kun fɔlɔ minnu nana kun ka ca ni mɔgɔ 400 dɔɔnin. Bon donc fana bɔjɔkaw fana nana ka fara olu kan. Ganikaw fana nana donc mɔgɔ minnu bɛ bi réfugiés la mun bɛ Baɲangara kɔnɔ a ka ca ni mɔgɔ 1000. Mais e yɛrɛ ka jateminɛ la mun de y'a to mɔgɔw bɛ kan ka boli ka bɔ u sigiyɔrɔ la wagati min na finitigilakaw bɛ yen? Lakanabaliya don parce que finitigilakaw dɛsɛn bɛ ka u lakana. Hali n'u bɛ yen u komi ka c'est-à-dire u ka lakana ma se ka bɔli kɛ. Parce que n'u olu kun kɛ bɛ k'u lakana kan ye mɔgɔw t'u wuli ka b'u sigiyɔrɔ la o. Laɲini kɔni ɲin'u fɛ cikan dir'u ma k'a f'u ɲɛna vraiment mɔgɔw lakanilen tɛ u k'a lajɛ u ka na ni lakana ye pour que mɔgɔw bɛ se ka lakana. Bon dɔw kɔni minnu bɛ yen u man ca ni yɔrɔ dɔw la u bɛ ka taa yen i n'a fɔ attaque laban mun kɛra Gani finitigilakaw taara mais u taara sɔrɔ mɔgɔ 5 bɔnna nin na fɔlɔ mais u kɛra sababu ye ka bamaciw kɔni gɛn ka bɔ yen. Bon yɔrɔ tɔw la fana mɔgɔw b'a la ko u ti ka taa mais dɔw kɔni ko u b'u ye mais u man ca wa n'u nana u ti mɛn yen nɔ tile kelen u bɛ bɔ yen dɔw yɛrɛ tɛ hali tile kelen kɛ u bɛ taga. Kunun Baɲangara a yirala k'a fɔ mɔgɔw bɔra k'u ka nisɔngoya yira lakanabaliya kɔsɔn an bɛ nin wagati min na dugu bɛ cogo di? Bon an bɛ wagati min na sisan Baɲangara vraiment siran bɛ yen parce que ne y'a f'i ye cogo min na cakɛdaw minnu ye foroba cakɛdaw olu donnen don kɛnyɛrɛye cakɛdaw fana datugulen don. Parce que mun ye Baɲangara force vive a ko minnu ma jɛkulu minnu bɛ yen nin ko ɲɛnabɔli kama olu y'a jira k'a fɔ ni lakana ma sabati ni fɛn ninnu bɛ datugu fo ka na waati jan kɛ. Kunun a ka lafɛn senfɛ mɔgɔ minnu banana olu ka kɔɲɔ bɛ cogo di? Bon minnu banana u tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔw furakɛra mais kelen mun ye ka garabu n'a taara Seware dɔgɔtɔrɔso la o kɔni taɲana parce que kibaruya nana sɔgɔmada in na k'a taɲana donc tɔ ninnu kɔni olu ka fisa. Ayiwa ni tun y'an balimakɛ Usman Amara ye ka bɔ Baɲangara Modibo Danbele ka kuma galaman na. Sisan an bɛ segin ka na yan Washington DC Amérique faba la ni dɔgɔkun tɛmɛnen Amérique ni farafina gun olu ye lajɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnna ka da Washington Mandela Fellowship kan n'a bɛ wele ko yali o hukumu kɔnɔna denmisɛnnin sifinw 700 de tun bɛ kɛnɛ kan nka Mali taw olu caman nana u ni VOA Bambara kunnafondila Modibo Danbele kuma falen kɛ ka ɲɛsi u ye kalan min kɛ ani degeli kura mun dir'u ma an ka jɛ k'u lamɛn. An balimaw an ka foli b'aw ye n balimakɛ i tɔgɔ ani mun de y'i se États-Unis yan? An ni baraji ne tɔgɔ ye Musa Hubert Wologɛ ne bɛ baara kɛ denmisɛnninw kɔnkɔrɔba la k'u dɛmɛ u ka cakɛda dayɛlɛli la n'u ka cakɛda taabolo ɲumanw a n'a fɛɛrɛ ɲumanw. Yali kɔnɔna la aw ka kalan senfɛ i ye mun de kalan i ye dɔnniya kura minnu fana kalan i bɛna taa lawaleya cogo di Mali kɔnɔ? Ayiwa ne nana programme yali de la o ye programme ye mun bɛ jeune leaderw dɛmɛ walasa u ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan n'u ka taabolo la donc n nana yan ka na kalan kɛ a bɛ fɔ min ma ko business and leadership cakɛda dayɛlɛ ɲuman a n'a boli ɲuman a n'a a fɛɛrɛ ɲuman walasa ka se ka a taɲɛ donc n ye kalan minnu sɔrɔ olu la o y'an dɛmɛ kosɛbɛ ka faamuyali caman sɔrɔ cakɛda taabolo ɲumanw na seginnen kɔfɛ min b'an kɔnɔ o ye ka taa lajɛ an bɛ se ka taa denmisɛnnin caman dɛmɛ cogoya min na u ka se k'u ka cakɛdaw dayɛlɛ u ka se k'u boli ka ɲɛ wa u ka se ka fɛn sɔrɔ a la minnu fana b'a fɛ ka investissement kɛ u ka se ka nafa sɔrɔ u ka investissement la u ka cakɛdaw ka se ka ɲɛ u bolo u ka se ka u ka baaraw lawaleya. Aw ye gɛlɛya sɔrɔ nin lakanani kɔnɔna la wa? Bon nin lakanani kɔnɔ an tun bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ fɔlɔ mais programme in na an ye faamuyali sɔrɔ kun jumɛn la an tun bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ an ka programme kɔni a nɔgɔyara kosɛbɛ an bolo fɛn caman tun bɛ yen an tun tɛ faamuyali sɔrɔ la barisa i b'a sɔrɔ an donna a la an y'a kalan an sen fɛ mais sisan u ye baarakɛminɛn caman d'an ma ani fɛɛrɛ caman yira la walasa k'an ka ko in nɔgɔya an bolo. Yani ka bɔ kuma la a dakurunya teliman na i bɛ welekan jumɛn lase Amérique ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ka ɲɛsin yali yɛrɛ ma?
ka ɲɛsin yali ma n bolo yali ye programme ɲɛnɛmanba de ye denmisɛnnin caman minnu bɛ anglais mɛn u kan k'u jija u ka postule ni programme ɲɔgɔnna dɔw la a b'u dɛmɛ kosɛbɛ ka faamuyali sɔrɔ diɲɛ taabolo ɲumanw na ka fɛɛrɛ caman sɔrɔ k'a lajɛ hakilina minnu bɛ yen ani baara taabolo ɲuman minnu bɛ yen an bɛ se k'olu ta cogoya min na ka taa n'a ye an ka jamanaw kan k'u bila sen na n'i bɛ na fana i fana bɛ na ni dɔ de ye i fana b'o partager ni olu ye u fana bɛ faamuyali caman sɔrɔ donc ni jamana fila ye n bolo an bɛ se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye walasa an bɛɛ ka se ka nafalan sɔrɔ a la. balimamuso an ka foli b'i ye i tɔgɔ ani mun de y'i se Amérique yan. N tɔgɔ Aïcha Goumane n nana 2023 Mandela Washington Fellowship la. I nalen aw ye mun de kalan ani i ye dɔnniya kura minnu sɔrɔ i bɛna taa lawaleya cogo di. An ye leadership de kalan ne donna leadership civic engagement de la donc Mali la ne bɛ éducation hukumu de kɔnɔ ni communication fana kɔnɔ. An ye fɛn caman min kalan an y'an ka 5 strengths kalan bamanankan ka gɛlɛn dɔɔni donc o b'a permettre k'a to i ni mɔgɔw bɛ baara kɛ cogoya min na i bɛ se ka implanter cogoya min na et puis min bɛ e yɛrɛ ka baara nɔgɔya i bolo i b'i comporter ni mɔgɔw ye cogoya min na donc projet caman fana b'an kunkolo la a y'an permettre fana ka se ka an ka projet structurer i b'a daminɛ cogoya jumɛn na et partenaire minnu i mago bɛ se partenaire minnu ni minnu ma donc a y'a permettre an ye connexion caman sɔrɔ ani mɔgɔ caman donna ɲɔgɔn na ani minnu bɛ se ka collaborer ne ka baara yɛrɛ fanba bɛ n b'a essayer toujours que ka muso inclure a la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni muso ye dɔnniya caman sɔrɔ a b'a to jamana bɛ bɔ nɔgɔ la ne ka fɛn projet de ka taa ka centre dɔ sigi Mali la centre de help, je sais pas comment je vais dire ça. Voilà, centre me se ka dɛmɛ kɛ pour que ka se ka support kɛ éducation ni jeunes ni enfants ka hukumu kɔnɔna la Mali la. Donc a b'a permettre denmisɛnnin ni minnu bɛ yen nɔ u bɛ se ka fɛn caman kalan min bɛ se ka nafa las'u ma u ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ ka se ka jamana dɛmɛ. Parce que école la filière caman bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ n'u kɔrɔbayara u t'a dɔn u bɛ se ka min kɛ et puis o filière ninnu tɛ se ka nafaba ɲɛ u ka diɲɛlatigɛ la kuma dɔw la donc centre bɛna dɛmɛ lase denmisɛnninw ma ani jeunes. Ayiwa sisan an ka bi alamisa don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Mali Sénatolanta Fédération ɲɛma Mamutu Touré n'a bɛ wele Bavio datugura kaso la kunu araba utikalo tile 9 san 2023 in na. Bavio ka datuguli kaso la o tɛna Mali Sénatolanta Fédération ɲɛmaya kalafili bɔ dɔgɔ kɔrɔ min bolodalen do ka bila utikalo tile 9 nata la Bamakɔ. Bavio nɔfɛ mɔgɔ dɔ y'o laseli kɛ an kɛlen k'o sɔrɔ telefɔni na a y'a yira tuguni ko Bavio ka minɛli ka bila kaso la balontan ko tɛ. Mamutu Touré Mali Sénatolanta Fédération ɲɛma bɛ ka ɲɛmaya ɲini ko kura cɛbɔ don a yɛrɛ ye a ka yɛrɛ kofɔ baaraw n'an ko campagne kurulumikarili baaraw kɛ kunasini tarata utikalo tile 8 san 2023 Bavio dɔrɔn ka cɛbɔ sɛbɛ de ɲɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka fɔ la min sigira Sénatolanta Fédération ɲɛmayaso fɛ walasa ka cɛbɔ sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛ salaba bi ale tun ye cɛbɔ ye maɲi u ni Sénatolanta Fédération sariyaw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Mamutu Touré Bavio ka kasola don kunnafoniw kɔni carina kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kunu araba. Mamutu Touré Bavio ye musakako baaraw kɛ Mali wasabulon na n'an ko Assemblée nationale k'a daminɛ san 2013 ka taa bila san 2020 na a bɛ fɔ min ma ko directeur financier o tun don kunnafoni caman y'a yira ko Mamutu Touré minɛli ka taa kaso la a bɛna taa ɲɛfɔli kɛ o musakako dɔw la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Ayiwa nin bɛna dansigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔrɔ kan nin jɛmukan labɛnna balimakɛ Cheikh Cero fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ an balimakɛ Meju Hamza bolo nin jɛmukan lasira ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.